الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ولا بدو أمبي أوفو ملكنا أني ملكوكا farafin bi diɲɛ dugukolo yɔrɔ yɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka segin k'an balima wolojɛw fana k'u fo. Ni ye an donkan ye an ka émission kɔnɔ n'o ye seko ani dɔnko émission ye. N baden seko ni dɔnko n'o fɔra o bɛ tali kɛ adamaden kelen kelen bɛɛ de la ko Ala ye nin o nin da a y'i seko dɔ d'i ma, a ye dɔnniya dɔ don i la. Hali bagan minnu bɛ kungo kɔnɔ Ala y'olu da ten, fɛɛrɛ min b'a to n'olu bɛ se ka balo kɔngɔ t'u faga, Alahu Taala ye o fɛɛrɛ di u ma. A ye jinɛw da olu b'o cogo la, a ye hadamadenw da anw bɛ o cogo la. O tuma Ala sɔrɔla ka na mun bɛ a ko aw hadamadenw ni diɲɛlatigɛ tɔ bila sababu kɔnɔ ne Ala ɲɛ b'aw la, sababu fana tɛ se ka foyi kɛ ni ne Ala ma min kɛ. O tuma a ye tugu sababu nɔfɛ, a ka kow ɲɛɲini. Ni mɔgɔ min ko sabu ko tɛ tiɲɛ ye, i bɛ taa sɔrɔ a tigi ma ko de dɔn, wala a ka faamu ma se a yɔrɔ ma. Ni kodɔnna y'a walawala a b'a faamu. Ala ye an fa Adamu n'an ba Hawawu da don min, a ye an fa Adama galakakolo de sama k'o yɛlɛma k'o kɛ an ba Hawawu ye. Mais o kɔfɛ n'i y'a mɛn ko denkundi bɛ karisa ka so, cɛ ni muso de b'a kɛ sa dɛ. N'o tɛ den tɛ sɔrɔ bilen. O tuma o kɛra denko sababu ye. Baganw b'a sɔrɔ ten, adamadenw b'a sɔrɔ ten. N'i y'a mɛn ko ɲɔ mɔnen sigilen nin a ye n'an ka to dun, sababu caman caman de farala ɲɔgɔn kan ka se ka na se a ye n'an ka dun yɔrɔ ma pour que kɔngɔ kana mɔgɔw faga. Nɔgɔ bɛ don foro la, ɲɔw bɛ na tigɛ, ɲɔw bɛ don, sɛnɛ bɛ kɛ, sɛnɛfɛnw bɛ na tigɛ tugun k'u n'u don u pilasi la ka tila k'u bɔ yen k'u labɛn k'u kɛ dumuni de ye. Sababu caman y'o ye dɛ. Foyi tɛ yen bilen ni sababu tɛ sa k'o bɛ se ka s'a se yɔrɔ la, o tɛ yen. Wa a b'o cogo kelen na n baden, e yɛrɛ mago bɛ i ka ɲɛnamaya ka se yɔrɔ min na, Ala y'a bila sababu de kɔnɔ sisan. Ko bɛɛ ye Ala ta ye dɛ. Mais n'i ma wuli ka sababu ɲini k'i yɛrɛ dɛmɛ, i se man di i seyɔrɔ la i sago la. O tuma na sababu ye fila ye, sababu juguman bɛ yen, sababu ɲuman bɛ yen. Mɔgɔ min kɛra danama ye silamɛya sira fɛ, o tuma na e kan ka fɛn min ɲini
o ye sababu ɲuman ye sabu o ye ka diinɛ ka ɲini fɛn ye awa min yɛrɛ ma kɛ danama ye o sira fɛ o fana ka faamu de b'a bolo ni bɛɛ ye ɲɔgɔn faamu i ka faamu kan bɛɛ ka taama i ka sira kan ka ɲɔgɔn bilasira ɲɛnɛmaya kɔnɔ basigi bɛ na hɛrɛ bɛ na bɛn bɛ na n bɛ segin a kan aw minnu bɛ taa moriw fɛ yen a y'a dɔn moriw tɛ ala ye kiraw tɛ u tɛ se ka kɛ ala ye dɛ u tɛ se ka kɛ ala ye u tɛ se ka alaya mago dilan sababutigiw don ni e dalen bɛ ala la e taara min fɛ yen ale yɛrɛ fana dalen bɛ ala la n'aw jɛra ka min kɛ ala bɛ o dilan aw ye aw b'aw sago sɔrɔ hali ni nin y'a yɛrɛ yira e la ni ala y'a yira cogo ye ni e yɛrɛ ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ e kan k'a dɔn ko dafɛn tɛ kɛ ala ye n'aw jɛra ka ko min fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan cogo la ala bɛ k'aw sabanan ye k'a dilan ala tɛ k'aw sabanan ye k'a tiɲɛ n y'o fɔ n bɛ segin a kan e ye wari min ta ka taa di morikɛ ma o wari in ye ala ka latigɛ ye i tun y'a don morikɛ la o i m'a don morikɛ la o wari o wari n'a tɛ jɔ nafa ala b'a bɔ i kun togo o togo a bɛ bɔ ten sarakati bɛɛ n'a bɔcogo don i bɛ taa sɔrɔ accident dɔ kun kan k'i sɔrɔ k'i sen kelen tigɛ ka bɔ i la pewu wala k'i kɛ lujuratɔ ye pewu mori t'o bɛɛ ye doma t'o bɛɛ ye mɛ ala b'o ye ala bɛ sababu dɔ lana ka fɛn dɔ bɔ e kun o fɛn in b'i to e n'o kasara in cɛ n'o kɛra i bɛ kisi kuma dɔ la hadamaden i bolo fɛn o bolo fɛn n'a bɔra i bolo o kɛra miliyɔn ye o kɛra miliyɔn kɛmɛ caman ye o kan'a fɔ i bɛ duloki bɔ a dɔw nɔfɛ dɛ hali n'i y'olu sɔrɔ ka na i ma walahi i bɛ tila k'a bɛɛ bɔ ka don i yɛrɛ furakɛli la o tuma i kana na tɔɔrɔ sɔrɔ n'i ye fɛn o fɛn bɔlen i kun a bɛ k'e kɔnɔ i pegedira i ma pegedi dɛ gindo dɔ b'a la n'o yiral'i la i b'a ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan k'a to a tigi bolo farafinw a y'aw ka dɔnniw bonya a y'aw ka dɔnnibaw a y'u bonya précisément bi an bɛ kuma maliyɛnw kan maliyɛn ka dɔnnibagaw u lagosira u fɛ kojugu farafin jamana bɛɛ maliyɛn ye lagosi min d'a yɛrɛ ka dɔnnibaa kan jamana wɛrɛ foyi mɔgɔ m'o da maliyɛnw kan aw de b'aw ka dɔnnibaw dɔgɔya a b'u lagosi a b'u kɛ fɛn bɛɛ ye mɛ aw k'a kulo ma da n'a sɔrɔla aw ɲɔgɔn wɛrɛ b'u k'u taw kɛ ten mɔgɔ de b'i yɛrɛ bonya fɔlɔ mɔgɔw ka sɔrɔ k'i bonya n'i y'i ka sɛmɛ yiri bɛɛ yigi k'i b'o bɔ i na t'i yɛrɛ sɛmɛ fɛn na min t'i ta ye ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma o la bi n baden an ye a kanu ka kuma fɛn dɔ kan ten sa adamadenw bɛɛ wulilen bɛ ka jɔ fɛn min nɔfɛ n'o ye nafolo ye dɔw yɛrɛ ko est-ce que nafolo daluko tiɲɛ b'a la wa ɲininkali cayara kuma cayara an bɛna an da don a tiɲɛ dɔ la bi k'a fɔ sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ an b'a fɔ a ma ko suratu waqi'atu nin de ye nafolo sura ye kuranɛ kɔnɔ
ni de jama sura in kuranɛ kɔnɔ ni de tɔgɔ sura in kuranɛ kɔnɔ. Ni suratu waqiya in ni ye nin baara nin tɛ wari di mɔgɔ ma dɛ, nin bi nafolo fin de di adamaden ma pake pake. Bilahi ni ye tiɲɛ ye, ni ye tiɲɛ ye. A ye diɲɛ dɔnnibaaw ɲininka minnu balola dugukolo ka ka ko an ɲɛ ani minnu balolen bɛ bi. Moriw bi cɛ o cɛ layɛlɛ sanfɛ, u bi layɛlɛ ni escalier dɔw de ye. Ni sura in b'o escalier la. Dɔnnibaaw kunfin dɔrɔn tɛ dɛ, Sidibe bi fɛn minnu fɔ a kan bɛ aw yɛrɛw de ma, a k'u ta, a k'u baara aw yɛrɛ ye fɔlɔ. Mɔgɔ minnu bɛna se aw ma, a ka baaraw ye, a bɛ tɔgɔdiya sɔrɔ. Ni waqiya min bɛna di sisan, a y'a lamɛn ni hakili ye, nin ye tiɲɛ ye. Maa o maa ye nin baara, bilahi Ala b'i fara nafolotigiw kan. I bɛna mun kɛ? N'i ye suratu waqiya lajɛ, i b'a sɔrɔ kuranɛ dɔw la aya 99 don. Dɔw ta t'o bɔ, mais i bɛ kuranɛ ɲini min ta dafalen bɛ aya 99 na. I bɛ ma i waridi ni jafarana ɲini k'a ɲagami ɲɔgɔn na, o de y'a daba ye. A tɛ sɛbɛn ni daba finman ye, a tɛ sɛbɛn yiriwalan kan, a bɛ sɛbɛn vitiri de kan. N'i ye bisimilahi arahmani rahim sɛbɛn, i bɛna sɛbɛn iza waqa'atil waqi'a. N'i ye waqiya aya 1 sɛbɛn, Ala tɔgɔ 99 i b'o 1 tugu o la. O kɔfɛ a bɛna baara min ye, i b'o tigi tɔgɔ tugu o la, k'a fa tɔgɔ tugu a la, k'a ba tɔgɔ tugu a la. I bɛna taa aya 2 sɛbɛn, i bɛ Ala tɔgɔ 2 bila o fana ɲɛfɛ. A bɛ baara min ye, a tigi tɔgɔ, a fa tɔgɔ, a ba tɔgɔ, i b'o tugu a la. I bɛ nin sɛbɛn tɔgɔ in nata fo sigiyɔrɔma 7 k'a nati bɔ k'a bila. U ka kɔnɔ dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko kɔnɔ sogoti. A kankala ka jan, a sen ka jan. Ni nasi in bɔra, i bɛ taa kɔnɔ sogoti ɲɛnɛma ɲini ka n'a kantigɛ. Kɔnɔ sogoti de ni nasi nin bɛ tobi, a bɛ baara k'a di min ma, a 1 pewu de b'a dun. A bɛ kolo fara ɲɔgɔn kan n'a siw, a bɛ taa bila digiɲɛso kan. Nina kɔdi min b'a la, komi ale tɛ se ka fɔ parce que ale bɛɛ sifuru de ye, an tɛ se ka ale de di nin togoya in na tan. Kawatimu 202 de b'a la. Kawatimu 202 de b'a la. O kawatimu 202 de bɛ baara sisan k'a kɛ baki ye, k'a d'a tigi ma min bɛ don cɛ la, k'olu na labɛn k'a d'a tigi ma. Mɔcɛ min bɛ d'a ma n'a b'o mun, a n'a b'o min, min bɛ mun, min bɛ min, ani min bɛ kɛ baki ye k'a don a bolo la, ani min bɛ labɛn ka don cɛ la. An tɛ se ka kawatimu in de fɔ nin togoya in na parce que ale bɛɛ sifuru de, nombre de don.
balimakɛ n balimamuso wallahi ni nin dilanna ka di Ala ka jɔn o jɔn ma dugukolo sanfɛ peut-être t'a la fɛn dɔw bɛ yen Ala sɔnnen b'olu ma de peut-être tɛ nin na dɛ billahi diɲɛ nafolotigiya Ala bɛ sɔn i b'a kɛ Ala bɛ sɔn i b'a kɛ mais a fɔlen filɛ cogo min na ni min sera k'a kɛ ten fana hali ni kawati min tɛ a la i bɛ fɛn dɔ ye dɛ mais fɛn bɛɛ n'a tacogo don i k'a fɔ k'a bɛɛ walawala min b'a fɛ k'a ɲɛɲini o n'a ɲɛɲini min yɛrɛ bɛ fɛ k'a kɛ ten o n'a kɛ ten mais se min kɔni bɛ anw ye Ala y'a dɔn an y'an se kɛ farafinw ye an y'an se kɛ diɲɛ ye fɛn o fɛn bɛ se ka ɲɛnɛmaya nɔgɔya n'an y'a dɔn ko nin fɛn in don an b'a fɔ mɔgɔw ye an ye nin dɔnni ninnu ɲini cogo min na an b'a dɔn san 30 ni kɔ dɔnniyaw ɲinini tɔɔrɔ ni ɲani na ni nafolo kana bɔ ka sigi k'a fɔ mɔgɔw ye ayi hɔn a y'aw ta fan dɔn adamadenya hali ni wari bɔ k'a don fɛn na n'i y'a don a don sira fana fɛ o ka fisa sira de yiralen nin ye aw la sira min i kɛra dɔnniba ye i kan k'a ɲɛɲini i kɛra kunfin ye i kan k'a ɲɛɲini nin y'o sira de yiralen aw la baden faman sha falyu'min wa man sha falyakfur Alakira y'a fɔ ten n'a ye min ja dako la n'a min ja kana dako yɛrɛ la to n'i yɛrɛ ye mais da kelen kɔni na an bɛ Afiriki de minnu ye sabu ɲini k'u yɛrɛ ɲini olu bɛ kisi minnu y'u sigi k'u bolo fila don sen kan farafinna yan tɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya maliyɛnya wallahi hali ni miliyari b'i kun u b'i lajigi i yɛrɛ protéger i ka nafolo protéger i ni ɲini i denw ka ɲɛnɛmaya ɲɛɲini waliden min kalifalen b'i la n'i muso don a ka kow dilan ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ i ɲanina dɛ sabu a kungo b'e de da la a ye hinɛ farafinw a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn lebu dabila a ye ɲɔgɔn hayibulu dabila a ye ɲɔgɔn ka nafolo tiɲɛni dabila a ye sira Ala ɲɛ an bi sa ka bɔ yan diɲɛ bi ban dɛ an ɲinɛna an yɛrɛ kɔ fo ka tɛmɛ kɛra kɔnɔ k'an bi to nin dugukolo in kan yan mɔgɔw y'a sɔrɔ ka kɔ an ɲɛ olu bɔra yan n'i bi fɛn o fɛn na i y'a ta dɔ kɔ tiɲɛ dɛ n'i ko i ɲɔgɔnna dɔnnibaa tɛ yen dɔ tɛmɛna ka kɔ i ye o fana tun bi ten n'i ko i ɲɔgɔn nafolotigi tɛ yen dɔ tɛmɛna ka kɔ i ye o fana tun bi ten o tuma e b'i ka wagati la kɛ dɔɔni dɔɔni sɔɔni a bɛna ban Ala ta bɛna nin de tun y'aw kulo harijɛgɛ ye haza wa salam